Ambe au fo waka nyama dalila sanga ani wati malikono ani maliko haka ja bololo sraufe ambao bisimna nyeta ka kunafuni blum konnana mimena nasoma bamanaka na kabe bi arabaduma mwaramkalu klita ani fla hijra bakile kemenani ani binani nani duna auka bi kunafuni bakuruba fleni da dumuni fɛnw sɔngɔ yɛlɛni anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase dutigi caman ma wa u yɛrɛ bɛna u da don u fɛɛrɛw la ka se ka ɲɛfɔ ni kunnafoni kɔnɔna na. Honorable Siriki Fomba ni ale ye CNT wasaden ye ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ pankuru minnu kɔni dira anw yɛrɛ ka gurumasiri tabaw ma walasa anw yɛrɛ bɛ se ka sebaya tɔ yanga an juguw kan cogo min na ale fana bɛna a fɛɛrɛw fɔ an ka kunnafoni kɔnɔna na. Ama sɛnsɛn kan don Burkina Faso jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ bamaci walew ka wulikajɔ kɛra sababu ye min ye maa 10 ani kɔ ye ka se ka olu bɔnɛ u ni na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na bakurubaw la da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni o kɔni kɛra sababu ye min ye gɛlɛya caman ye ka lase dutigiw ma an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ka sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana marabaw kɔni tun ye sɔngɔ kelen-kelenninw kɔni ɲɛsin da dumunifɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na nka halisa min kɔni an yɛrɛ ka juraw ye ani feerekɛla misɛnninw ye olu kɔni bɛ ka feere kɛ u yɛrɛ sago ma ka gɛlɛya maaw ma cogo na sugu bɛɛ lajɛlen na. Abdu Watara ani Laji Mamadu Tarawele olu ye munumunu salo kɛ yɔrɔ dɔw la ka se ka kunnafoni da an tulo kan an ka jɛ k'u ka baara kɛnɛ lajɛ. Diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi min bɛ tali kɛ sɔrɔ yɛrɛ nasira fɛ o kɛra sababu ye ka dɔ fara adamadenw makoɲɛminɛnw yɛrɛ sɔngɔ kan. Denbayatigiw kɔni kɔdalen no gɛlɛya kɔ la k'u seko n'u damayira kɛ walasa u ka se ka u ka denbayaw balo. Alhamdulillah gɛlɛya in kɔni an bɛ Ala tanto ka Ala barika da. Denbaya yɛrɛ y'a faamu k'a dɔn gɛlɛya in ye cogo min o ye a bɛ diɲɛ bɛɛ de kan. Surtout an faso a bɛ bolola ka se degré min na an bɛɛ bɛ gɛlɛya in kun k'a da faso kanu kan. I bɛna min sɔrɔ ka di denbaya u bɛ wasa don la. N'i ma fɛn sɔrɔ don min yɛrɛ la o bɛɛ bɛ lemina k'a dɔn k'a fɔ i seko tɛ. O de b'an fɛnɛ a kun an fɛnɛ fɛ. An bɛɛ dusukun bɛ jamana de kɔ. Ni jamana ye hɛrɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna hɛrɛ bɛna mɔgɔ si tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma gɛlɛya étape tɛmɛ. N'i ma gɛlɛya étape tɛmɛ i tɛ se hɛrɛ ma. Bon ne kɔni bɛ n ka denbaya bolo moto dilan ni feere la quoi. Ne bɛ moto dilan ne bɛ pièce feere. Voilà ne bɛ n ka denbaya bolo cogoya. Non bon kɔni vraiment wari bɔ cayara kɔni an ka dépense ka ca vraiment wari tɛ sɔrɔ. Voilà gɛlɛyaba kɔni b'an kan nka an bɛ k'an débrouiller n'a ye. Bon an kɔni bɛ Ala deli jamana a kan ka nɔgɔya cogo min na k'u hakili to fantanw na pour que balo bɛ se ka nɔgɔya u b'an ka fanba ye baloko ye ni balo nɔgɔyara alhamdulillah o ye ko bɛɛ nɔgɔyalen y'an bolo. Bon o bɛɛ bɛ dépend adamaden ni cogoya de la quoi ani ka tabiya ninnu ani ka sɔrɔ kɛcogo. Bon an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ni Ala ka lafiya Ala ka barika don jamana na Ala ka adamadenw Ala ka an sabali. Bi n'i ko ne seru yɛrɛ kɛ kuma ne ni Ala jati cɛra anw ka gɛlɛya yɛrɛ sun Mali yɛrɛ gɛlɛya sun politique ma parce que u kɛnyɛrɛ faamaw la don cogo tɛ yen tuguni u donna commerçants de kan commerçants setigiw u bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ u kɛ ko ni ɲɛɲini commerçants setigiw ka kalakunda fɔlɔ tant que n'u m'o ɲɛ sɔrɔ bɛɛ u tɛ se ci la dɛ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen u donna commerçants kan commerçants fana donna balo yɛlɛn cogo la kɔfɛ fɛn ka yɛlɛ o tiɲɛ kɔni mais an sɛnɛkɛfɛn o man kan ka yɛlɛn dɛ mais ne kɔni bɛ min ɲini anw na transition nin fɛ n'u ye fantanw ka hakɛ ɲɛnabɔ wallahi fɔ lahara u tɛ malo fɔ ka dugukolo minɛ hali n'u mɔgɔ wulil'u kɔ su ni tile u tɛ su la. Bon fɛn dɔ yɛlɛla o ye diɲɛ nacogo ye parce que kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu t'an ka jamana ta ye wajibi o bɛ yɛlɛ. Bon an kana ɲɔgɔn accusé o kan mais min ye komi an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw olu man kan ka yɛlɛ i y'a faamu. Bon o ye mun ye fanga min b'an kunna an k'u dɛmɛ an k'u soutenir. An ye men sɔrɔ o bolo Mali san 60 kabiri Modibo tile tɛmɛna an ma président sɔrɔ ni ninnu tɛ donc an k'u dɛmɛ an seko damayira la. Denbayatigiw ka kɔrɔfɔ la u ko ni waati bɛ tɛmɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka camancɛ fanga tigilamaw dɛmɛ u tilala k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka jija ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ gɛlɛya in na. K'a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ u kɛ sabali u ka muɲu an ka gɛlɛya
kun ni gɛlɛya in kunna ni ala sɔnna gɛlɛya in bɛ ban nɔgɔya bɛ na an bɛ ɲinɛ i b'a fɔ k'an ma deli ka fɛn kɛ an mɔkɛ ye fɛn kɛ ka tɛmɛ ka gɛlɛya kɛ ka tɛmɛ an b'o hɛrɛ de kɔnɔ bi o tuma an fana bɛ gɛlɛya min kɛ bi sini ni ala sɔnna an fana kɔ bɛ sigi o hɛrɛ kɔnɔ o tuma ko i ni jamanaden bɛɛ fɛ an bɛɛ kɛ jɛ ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ k'u dɛmɛ o se n'u damayira la u b'u se la dɛ mais duwawu ni barika o de b'a tɔ la tɛmɛ o tuma jamanaden bɛɛ kɛ jɛ ka duwawu ni barika k'u ye. Vraiment an bɛ balo donc an b'a san mais c'est tellement dur commerçant ninnu u ka kan ka hinɛ ka jamana ni Mali an sigiɲɔgɔnya ninnu ɲangoya kan juguya donc ka fɛn bɛɛ kɛ ala barika la ka embargo sigi Mali ka o foyi ma kɛ donc mais an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ monter ka sukaro monter ka malo monter o man ɲi nisɔndiya min bɛ ne la n'a bɛ maliden bɛɛ la donc vraiment ninnu fɛlɛ ni gouvernement ni n'u ye fɛn fɛn fɔ donc an ka t'u kɔfɛ. Bon jamana fɛn dɔ de don n'i ye fɛnw yɛlɛyɛlɛlen ye bon kɛlɛ sababuya de don parce que suman minnu bɛ k'a sɛnɛ bɛɛ tɛ sɛnɛ se sɔrɔ la bon minnu bɛ sɛnɛ na a dɔw bɛ jeni na donc maintenant bon état ka sɛnɛ fɛn a tɛ jamana kɔrɔta ko jamanadenw de b'a applater fo état ka olu dɛmɛ donc a ka solution ɲini o ka se ka sɛnɛ nin matarafa depuis anw ma na baloko bon population de b'a applater walasa a bɛ réussir kɔngɔ bɛ bɔ jamana kɔnɔ bon ne bolo bon olu kɔni b'u ka se damayira la mais a yɛlɛla a jiginna o ye sɛnɛkɛlaw ko ye u ka olu de dɛmɛ la sɛnɛ ka se ka yiriwa la balo bɛ nɔgɔya. Welekan bilala ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen ma an ka se ka bɔ nin waati in kɔnɔ min bɛ fara o fana kan jamana ɲɛmɔgɔw fana ka cɛsiri kɛ ka se ka u kɔfilɛ fantanw na ka duwawu kɛ jamana ye ala ka jamana kana ala ka jamana kisi ka duwawu ka anw yɛrɛw ye an bɔnnaw ala k'an yɛrɛ bɔnnaw sabati n'i y'a mɛn diɲɛ ɲana diɲɛdenw ɲana dɛ ni adamadenw ma ɲa diɲɛ tɛ ɲa dɛ o tuma an b'o ɲini denmisɛnninw fana fɛ u ka sabali u ka sira ɲuman ta n'u ye sira ɲuman ta n'i y'a y'an mɔgɔkɔrɔbaw kɛra bi mɔgɔkɔrɔba ye an bɔra denmisɛnya de la ala sago o sago vraiment an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya in kɔni an bɛɛ sigira n'a ye an bɛɛ jɔra n'a ye ka da kan lahala minnu bɛ jamana kɔnɔ o de y'an bɛɛ bila ka fɛngɛ n'a ye ka président n'a ka premier ministre n'a ka gouvernement k'u bɛɛ fo ka duwawu k'u bɛɛ ye ka barika da u bɛɛ ye ka da kan an fana ye jigi ye olu de ye n'i y'a mɛn fasoden u jigi bɛ faamaw de kan n'u jigi tɛ faamaw kan y'a fɔ la o tuma olu jigi wɛrɛ t'o la ni faamaw tɛ o tuma k'o ɲini u fɛ o fana k'i hakili to fantanw na fantanw fana k'i hakili to la fɛn fɛn ka jugu fanga ma o ye hakɛ de ye hakɛ fantan hakɛ o de ka jugu fanga ma o ka jugu ni kɔrɔtɛ ni marifakisɛ ye o tuma u k'i hakili to yɔrɔw la ka dugumamɔgɔw lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ duguma olu tɛ tɔɔrɔ ye dɛ dugumamɔgɔw de bɛ tɔɔrɔ ye mais dugumamɔgɔw minnu bɛ tɔɔrɔ ye n'u ye lamɛnni kɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ a ka ca ala fɛ u bɛ bɔ jamana ko caman kalama. dɔ faralen kɔ fɛnw sɔngɔ kan a kɛra sababu ye ka denbayatigiw ka gɛlɛyaba don olu ka sanni cogoyaw la an b'a jigiya k'a fɔ nin gɛlɛya in a tɛ mɛn malidenw na ɲina a kɔ. halisa an bɛ to gɛlɛya in kuma kɔnɔna na min kɔni ye anw yɛrɛ ka jamana marabaaw ye kabini avril kalo kɔnɔna na san 2022 olu kɔni tun ye sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɔni ɲɛsin feerefɛnw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o kɔni hakilina lasabati baliya o kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye ɲangilibere ye k'a lase feerekɛlaw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na o kɔnɔna kɔni na wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma ni maa min kɔni i kɛra nin waleya in kɔni ye fɛn i ka sigida la i ka se ka wuli ka ni maa kofɔlen ninnu kofɔ fanga tigilamɔgɔw ye cogo min na o kɔni hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabaaw tun ye sɔngɔ minnu sigi olu de kɔni filɛ nin ye min ye Riz Brésil non parfumé ye ale kɔni kilo tun bɛ feere 75 wa min fana ye sukaro ye min bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan n'u k'a ma ko sucre local o kilo bɛ feere 100 min fana ye sukaro ye min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni anw yɛrɛ ko ma ko sucre importé o kilo bɛ feere 120 wa min fana ye tulu ye min bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan ni an ko ma ko huile locale o tun litiri kan ka feere 200 min fana ye tulu ye min bɛ bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔfɛ min bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ko ma ko huile importé o litiri bɛ feere 240 min kɔni ye buru fana ye a yirala k'a fɔ buru min kɔni girinya bɛ ti jɔ
kilogramme 200 ani 50 la n'o ye 250 grammes ye a yirala k'a fɔ ko o kala bɛ ka feere 50 ani 4 wa min ye buru fana ye min yɛrɛ kilo bɛ ti jɔ kilo 125 n'o ye 125 grammes ye a yirala k'a fɔ ko o buru kala kɔni bɛ ka feere dɔrɔmɛ 20 ani 7 aliment bétail a yirala k'a fɔ min ye o 50 bɔrɔ ye o bɛ ka feere 1000 ani 800 min fana ye ciment kɔni ye min bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan o tɔni bɛ ka feere 20 ani 1 a yirala k'a fɔ ciment min bɛ doni ka bɔ jamana kɔ kan ka don anw yɛrɛ fɛ yan o tɔni kɔni kan ka feere 20 ani 3 faamuyali ko ɲuman ko k'o da ni communiqué in kan. Min ye pankuru kɛlɛkɛminɛ 10 ani kɔ ye o kɔni dira anw yɛrɛ ka jamana kuntigi ma Colonel Asimi Goita min yɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ sigira utikalo tile 9 tɛmɛnen anw yɛrɛ ka pankuru kɛnɛba kan Bamako Senu a yirala k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni kɛra kɛnɛ wasalenba ye wa o cogo kelen na Asimi Goita a kɔni ye pankuru ninnu tile ta k'a di anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ma ni o bɛ kɛ kɛlɛkɛ avion dɔw n'an ko ma ko avion de chasse fo ka kɛ yɔrɔjan jateminɛkɛlaw ye ni o yɛrɛ ye radariw ye ka se hélicoptère ma ani avion minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u kɔni bɛ kɛlɛkɛlaw ta ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na o kɔni hukumu kɔnɔna na a ye nin pankuru kofɔli ninnu tile ta k'a di anw yɛrɛ ka sanfɛ kɛlɛcɛ maaw ma ni o ye armée de l'air maaw ye o yɛrɛ kɔni kɛra an yɛrɛ ka gouvernement ma dafalen bɛɛ lajɛlen ɲɛna o kama min ye colonel Alu Boyi Jara ye ni ale yɛrɛ ye armée de l'air cɛnin an ka jɛ k'ale ka kɔrɔfɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A fɔlɔfɔlɔ kɛlɛkɛminɛnw de ka ca a la an ye avion de chasse sɔrɔ minnu ka teli u bɛ kɛlɛkɛminɛnw caman ta u bɛ roquette ta u bɛ bombe ta u bɛ missile ta Su-25 o b'a la a bɛ fɔ min ma ko L-39 Albatros o fana b'a la hélicoptère b'a la Mi-24 ani hélicoptère de transport fana Mi-8 k'o fara avion de transport Kaza kan olu bɛɛ de nana ka fara avion kɔrɔlen minnu b'an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'u ye ka kɔrɔ avion nana wa président ye radariw fana d'anw ma ani an b'a fɔ min ma ko défense aérienne min kun ye ka sanfɛfɛnw minnu bɛna don an ka territoire kan ni an ma yamaruya d'u ma ka olu kunbɛn walasa u kana se yɔrɔ la u man ka se yɔrɔ min na ni ɲɛmɔgɔw ye nin minɛnw ta k'a d'an ma ni jamanadenw sɔnna ka u ka nafolo ta k'a don minɛn na k'o di anw ma k'an ka kɛlɛ kɛ n'a ye an tɛ se k'an da ka sunɔgɔ bilen parce que an b'a dɔn bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛna kɛ anw na bɛɛ bɛna anw lajɛ an bɛna mun de kɛ ni minɛn ninnu ye donc an bɛ recrutement ani formation ni entraînement o de tɛ jɔ anw fɛ yen bilen walasa don o don dɔ ka fara an ka dɔnniya kan dɔ ka fara an ka se kan an ka se ka jugu kɛlɛ ka jamana bɔ bolo la an tɛ se k'a kɛ k'a fɔ ko don si jugu tɛna se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la ka taa ka kojuguw kɛ nka an bɛ se ka min fɔ min bɛ tɛmɛ o de ka dɔgɔn don o don an bɛ min lajɔ a dɔw bɛ fɔ a dɔw tɛ fɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ o baara in de laban walasa caman ka bɔ jamana juguw la halisa fasodenw ka lafiya Mali yɛrɛ ka sabati an ka se ka an ka sɛnɛw n'an ka suguw kɛ a ɲɛma jamanadenw bɛɛ ka nisɔndiya ka kɛ o la. Ka kɛ ni Mali ni Rusi ka boloɲɔgɔnma sabatili hukumu kɔni kɔnɔna ye o kɛra sababu ye min anw yɛrɛ ka kɛlɛcɛw ye n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni bɛ ka kɛlɛ minɛn kuraw sɔrɔ sanga ani waati o kɔni kɔnɔna de la kunu tarata don min yɛrɛ bɛnna utikalo tile 10 ma anw yɛrɛ ka jamana kuntigi a ye pankuru ninnu kilew ta ka di état-major de l'armée de l'air ma yɛrɛ ma o yɛrɛ kɔni kɛra ko ye min ye maliden bɛɛ lajɛlen musa o kɔni kɔnɔna na an ka maaw wulila ka se honorable Abubakar Sidiki Fɔnba ma walasa ale yɛrɛ bɛ se k'i fɛnɛ fɔ nin ko in na cogo min na Aissata Mayiga ani Salifu Ɲare u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔw sama bɔ. An ka camancɛ fanga maaw olu ka laɲini fanba yɛrɛ kɔni mun ye an ka finitigilakaw an ka faamaw olu yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn ɲumanw sɔrɔ cogoya min na walasa sebaya bɛ sɔrɔ juguw kan o de kɔni kɔnɔna la u ka baaraw kɔnɔna la u ye laɲiniba saba ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma. A fɛn fɔlɔ ko an ka golomasiri tabaw u ka taa kɛlɛ kɛ ka tila ka kɛlɛ jɔnjɔn ta hakili an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'o dɔn
diɲɛ kɔnɔ jamana bɛɛ i tɛ mɔgɔ bali k'a t'i attaquer mais n'a y'i attaquer ka fu siri o la o de ye sarasuya ye o wasara fɛn ye filanan ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kɛlɛ in ka kɛ sababuya ye ka hɛrɛ lana jamana kɔnɔ ka bɛn lana jamana kɔnɔ bɛn min ni jamana den cɛman n'a musoman bɛɛ b'i yɛrɛ ye Mali ko la cogo min a bɛ fɔ de ma tubabukan na ko qui veut la paix prépare la guerre o fana de b'a to i bɛ minɛnw san i b'i yɛrɛ labɛn f'a ka dɔn ko sirasi cɛ b'i bolo a sabanan ka golomasiri tabaaw k'an bolo minnu u labɛnnen don kɛlɛ kama minnu hakili ye kɛlɛ ye minnu bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn wa minnu bɛ kɛlɛ kɛ k'u jigi da u bɛnbaw n'u taabolow kan parce que u bɔra population minnu na u b'u yɛrɛ dɔn o de la u bɛ kɛlɛ kɛ ni o ye donc Mali yɛrɛ armée bɛ ka baara kɛ ni nin miirina saba ye o de la minɛn ninnu nana. Avion kura minnu dilen filɛ ni an ka finitigilakaw ma a kɔni yirala k'a fɔ ko olu kɔnɔna la ko Sukhoi yɛrɛ bɛ o la ni o ye subahana avion dɔ ye kɛlɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni sanfɛ. O hukumu kɔnɔna la minɛn dɔw bɛ bɔ minɛn bɛɛ tɛ bɔ n'i y'o de jateminɛ i bɛ se k'a lajɛ minɛn damadɔ bɛ ninnu na u ka minɛn dɔ bɛ a bɛ f'o ma ko Sukhoi 25 o ye kɛlɛkɛminɛn ye kɛlɛkɛminɛn mun ni 2020 tɛmɛnen diɲɛ bɛɛ kɔnɔ olu de kɛlɛkɛminɛnw kun ɲɔgɔn tɛ kɛlɛkɛminɛn 6nan dɔ ye o ye a sɔngɔ ka gɛlɛn wa ni Mali yɛrɛ n'a ka maliya tɛ irisiw tɛ nin di mɔgɔ si ma mais bɛn min ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma o y'a d'an ma n'i y'o jateminɛ ale bɛ kɛlɛ kɛ dugumana a bɛ kɛlɛ kɛ fo ka surunya dugumana na maa kelen de bɛ avion boli o kɛlɛkɛminɛn kelen a bɛ boli kilomɛtiri 1000 a b'o kɛ heure kelen kɔnɔ ni kilomɛtiri 1000 b'i bolo heure kelen a b'o kɛ donc i y'a wuli ka bɔ yan dɔrɔn kilomɛtiri 1000 o b'a sɔrɔ a sera wa n'a bɛ ten minɛn min bɛ don a kɔnɔ matériel dɔ an b'a fɔ ma ko canon o canon in kɔnɔ a bɛ se ka bombe 250 fili ɲɔgɔn fɛ obus mais a bɛ se ka minɛn min yɛrɛ ta n'o ye armement minɛn ye i bɛ se ka kilo 400,000 a b'o ta mun bɛ achariw kɛlɛ roquettes b'o la ani fɛn caman donc avion Kaza fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ nana o ye avion modèle jumɛn mun bɛ mɔgɔw ta wa mun bɛ minɛnw fɛnɛ ta i n'a fɔ n'a mago bɛ ka énergie la ta yɔrɔ dɔw la ou bien an bɛna courant dilan ou bien an bɛna baraji dilan minɛn caman a minɛn tɛ sɔrɔ yen ale b'o minɛnw bɛɛ cɛ ka taa ni olu ye maa caman a bɛ se ka civiliw fɛnɛ cɛ ka taa n'u ye avion wɛrɛw dilanna ka bɛn ni Mali yɛrɛ ka maliya ye an ka dugukolo bɛ cogo jumɛn jugu minnu b'an fɛ yen olu bɛ cogo jumɛn ka avion dɔw dilan k'u kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn ni o ye. Ni minanba minnu yɛrɛ kɔni dilen filɛ an ka finitigilakaw ma a bɛ kɛ sababu ye bonya u ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma ka tila ka danaya sinsin tuguni armée malienne o ni population yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔnɔ kɛlɛ ti ban mais mun ka jugu kɛlɛ la ni n kɛ nin a bɛ n ta tiɲɛ a b'o dabila nin b'a kɛ sababu ye hali dugu caman bɛ molobaliya la Mali la o b'a dabila nin bɛ kɛ sababu ye hali dɔw bɛ ka wuli k'u ka minɛnw yira olu yɛrɛ bɛna dɔn ko cɛ ko fɛn bɛ ninnu bolo an man ka taa an kɛ ninnu kan nin bɛ kɛ sababu ye Faransi min bɛ molobaliya la a b'a dabila anw na parce que a b'a dɔn k'ale banna ka mun di anw ma an y'o sɔrɔ jamana wɛrɛ bolo donc hakili tɛ mun na an bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ nin bɛ kɛ sababu ye maliyɛnw fana bɛ da u ka sarasiw la ko sarasiw b'an bolo sinon sarasi dilankun tɛ kɛlɛ ye o sarasi armée dilankun de ye ko mɔgɔ ka siran k'a kɛlɛ m'a dɔn ne ye nin faamuya i tɛ armée dilan k'i bɛ taa kɛlɛ la mais i bɛ armée dilan de ko mɔgɔw ka siran k'u k'i kan mɔgɔ tɛ siran k'u kɛ États-Unis kan mɔgɔ tɛ siran k'u kɛ irisiw kan o ye parce que n'i ye minɛn sɔrɔ c'est à dire minnu ye fanga in mara san 30 u ka faamuyali de ma bonya u ka kodɔnta ma bonya maramafɛn ko kan parce que olu ma mun faamuya diɲɛ kɔnɔ bi ni golomatiri tabaga t'i bolo ni armée t'i bolo foyi t'i bolo jamana t'i bolo démocratie t'i bolo foyi. diɲɛ mɔgɔbatigiw o kɔni bɛ ka u ka danaya kurakuraya Mali kɔni kan o kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye bolo fara ɲɔgɔn kan ye n'an ko ma ko levée de fonds o kɔni y'o kɛ k'o ɲɛsin Mali ma UEMOA yɛrɛ kɔni dɔgɔfiyɛ la o bolo fara ɲɔgɔn kan ye kɔni kasabi taari jɔ fo miliyari 270 ani 7 ani a buruburu 371 ani kelen a yirala k'a fɔ sa ni wari fara ɲɔgɔn kan ye kɔni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma UEMOA dɔgɔfiyɛ kɔni kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye min kɔni diɲɛ mɔgɔbatigiw ye u kɔni u ka danaya kurakura Mali kan ko kura Abdou Ouattara ale ɲinini minnu kɛ nin kisa la an ka jɛ ka ɲɛma da u fɛ.
ka sangani gɛrɛndɛ wulini ka bɔ Mali jamana kan. An ka nafolo labaarabaw a yirala k'a fɔ olu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ sanni feere ni sugu yɛrɛ koɲɛw la. Kɛra sababu ye minisiriso min ka baara bɛnnen don sɔrɔ yiriwali baaraw ma ani foroba nafolokow ma. Olu kɔni tanuna kosɛbɛ ka sanga ni u ka wulikajɔ ni cɛsiri ye nafolo kasabila min bɛ taa jɔ fo sefawari miliyari 270 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. 100 sara la 120 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o de sɔrɔla nafa yɛrɛ ye. N'i ye a ta k'a lajɛ ɲɛta na sabati ni ko ninnu na i n'a fɔ laɲiniw bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ka taa se fo sefawari miliyari 277 ni murumuru 371. N'i y'o baara ninnu ta k'u lajɛ a yirara k'a fɔ danaya la sabatira an ka jamana ɲɛmaaw kan ka bɔ magobatigiw yɔrɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma politiki nasira fɛ nafolo koɲɛw la ani an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri danayaba sabatira u kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔ o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Burkina Faso jamana kan u ka finitigilaka maa 15 kɔni tora kunungo ka sanga ni Mamuru Tulon ka waleya juguba 2 ye. A kɛra Burkina yɛrɛ kɔ yanfan fɛ. Ni ye nin waleya ta k'a lajɛ Mamuru Tulon bɛ mugu pɛrɛnta minnu don dugu la. A yirala k'a fɔ o mugu pɛrɛnta de folonkoto la u ka marabolo Burzanga ale ni Jibo ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ jamana camancɛ marabolo ni a kɔkɔtu yanfan ni ɲɔgɔn cɛ. Maa 15 kɔni bɔnɛna u ni na. Maa 1 fana bɛ olu jogila kosɛbɛ. Lakana tigilamɔgɔw bolo bɛ fɛn caman fana tiɲɛna. A yirala k'a fɔ min ye u ka lakana bonda tako 14 ye olu ka wulikajɔ dɔw senfɛ. Mamuru Tulon kɔni taara bali ka bɔ u kan mugu pɛrɛnta min foronkoto la u tora o ɲɛɲini na. Mugu pɛrɛnta wɛrɛ foronkoto la a kɛra sababu ye ka se ka kɛ tiɲɛniba de ye Burkina Faso jamana kan. Lakana tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka lakana la sabati. L'Amérique marabolo ɲɛmaaba dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Anthony Blinken ale kɔni bisimilala Kinshasa République démocratique du Congo tarata tɛmɛlen a sanga ni a ka farafinna taama ye a tako 2nan ye. A yirala k'a fɔ min ye RDC minisiri min ka baara bɛnnen don RDC ni jamana wɛrɛw ɲɛnabɔli koɲa ma n'a tɔgɔ ye Christophe Lutundula ale de kɔni taara a bisimila. Nin ma kofɔlen ni Félix Tshisekedi n'o ye RDC jamana ɲɛmaa ye olu kan ka barosigi kɛ. A yirala k'a fɔ barosigi min yɛrɛ kan ka tali kɛ min na o de ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye RDC kɔrɔyanfan ye. Mamuru Tulon ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko M23 a yirala k'a fɔ ko min ye RDC yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana ye n'o ye Rwanda ye ko olu de bɛ ka Mamuru Tulon ninnu dɛmɛ ka se ka bamanci wale ani tiɲɛni caman kɛ RDC kɔrɔyanfan fɛ. O waleya ninnu kɛra sababu ye min ye RDC yɛrɛ faraɲɔgɔn kan kulu ale ni l'Amérique taw jɛkulu 19 kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka yira k'a fɔ olu bɛ nin waleya jugu in kɔn kosɛbɛ. Anthony Blinken a yirala k'a fɔ min kɔnɔlen don ka bɔ a yɔrɔ ni tagama in na a na kɛ sababu ye ka se ka ɲangini ale ni kuma gɛlɛn caman ta ka ɲɛsin Rwanda jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ u fɛ ni jalaki belen n'u kan ka bɔ RDC maaw yɔrɔ ka Mamuru Tulon dɛmɛ ka fara olu kan. A yirala k'a fɔ nin na kɛ sababu ye i n'a fɔ l'Amérique jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama san 2012 ale kɔni delila ka nin ɲɔgɔnna waleya kɛ min ye waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don diɲɛ kɔnɔ ka waleyaw kɔn ka tila k'a yira maaw la maa de bɛ ni i sen b'a la ani minnu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni waleya jugu ma ka se ka dansigi kɛ olu ka kow la. Palestine jamana kɔnɔden 3 a maa 3 la min ye u ka faraɲɔgɔnkan kulu dɔ ye n'a bɛ wele ko Fata o ɲɛmaaba kelen kɔni tun b'a la. Olu bɔnɛna u ni na ani maa 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu jogila kunungo tarata ka sanga ni Israel ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ dɔ ye Naplouse n'o ye Cisjordanie marabolo dugu dɔ ye. Tile 2 tɛmɛlen kɔfɛ min ye Bande de Gaza ye ni wulikajɔ ni mankan bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na mankan dalen tile 2 kɔnɔna na ni waleya jugu in kɛra. Palestine minisiri min ka baara bɛnnen n'u ka kɛnɛya ko ma ale y'a yira k'a fɔ min ye Palestine jamana kɔnɔden 3 ye olu bɔnɛna u ni na u ka dugukɔrɔ la n'a bɛ wele ko Naplouse. Ni ye nin wulikajɔ ta k'a lajɛ min ye kisɛciw ye o de kɔni tɛmɛna Palestine a kɛlɛkɛcɛw ni Israel kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Israel lakana tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Palestine jamana kɔnɔden 2 de bɔnɛna a ni na min ye Ibrahima Nabulsi ye ni o ye lakana tigilamaa minnu bɛ n'a bɛ wele ko Brigade des Martyrs olu ka ɲɛmaaba dɔ ye ni Mahmoud Abbas ale yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ don o de kɔni jogila kosɛbɛ u y'a ta ka taa n'a ye u ka kɛnɛyaso dɔ la min bɛ Naplouse dugu kɔnɔna na n'o bɛ Cisjordanie yɛrɛ kɔgɔdugu yanfan fɛ. A yirala k'a fɔ kabini san 1964 Palestine ni marabolo kofɔlen a minɛlen don Israel jamana ɲɛmaaw fɛ wa olu de ka mara bɛ boli a kɔnɔna kan.
l'Amérique jamana kan yirala ka fɔ min ye u ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ale yɛrɛ jabala la min ye lakana tigilamaw ye minnu bɛ wele ko FBI tarata don olu kɔni wulikajɔ kɛ ka taa don a siso kɔnɔ ka a siso kɔni ka a f'u ye ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ a siso la maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye maa ka bɔ jamana ɲɛmaaya la l'Amérique wulikajɔ ka tila ka kɛ lakana tigilamaw fɛ ka don i ka so ka taa i ka so kɔnɔnaw sɛgɛsɛgɛ a yirala k'a fɔ Donald Trump ɲininkali gɛlɛn kɔni tara ka ɲɛsin maaw ma k'a fɔ a bɔtɔ Maison Blanche la ani carton caman kɔni tara a ka so ni ye o baaraw ta k'u lajɛ maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ min ye yuruguyurugu wale dɔ ye min bɛ tali kɛ nafolo koɲɛw la ko a sen bɛ o waleyaw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen kan k'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ nin waleya jugu ninnu yera a nɔ kan kiiri kan ka boli a kan boli cogoya minnu na o baaraw fana na bila sen kan. Sani an ka kɔ don ɲɔgɔn na Honorable Sidiki Fɔnba ale ni Asata Mayiga u ye baro sigi kɛ an yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ye pankurun kura minnu kɔni sɔrɔ min kɔni ye o koɲɛ ye sa a bɛna o kungun ni o ɲɛɲɛ da aw tulo kan kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na ni an ko ma ko décortique ni nin jamukan in kɔni banna sisan o de kan ka daminɛ k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i sɔgɔlen to teliɲɛta la halisa nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni wɔlɔwɔlali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se k'a laseli k'aw ye an kɔni b'an filɛbaga mandiw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa sibikaw ma olu fana ye teliɲɛta kanu kosɛbɛ aw kan bɛ wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna.